An balima Mali bamada filɛbagaw, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, an ka foli b'aw bɛɛ. An b'a fɔ aw bisimila a ka don kibaru kɛnɛ kan. An b'an ka bi don kibaru daminɛ ni jamana kɔnɔ kibaruya ye. Mali bololadolancilaw bɛ ka sebaaya sɔrɔ kabini waati jan bololadolanci la, wa Côte d'Ivoire fana cili farala o kan. Mali ye sebaaya sɔrɔ ni kuru 102 ye. Côte d'Ivoire ye kuru 92 sɔrɔ waati janyanen kɔfɛ. Ni sebaaya sɔrɔ in bɛna kɛ sababu ye Mali bololadolancilaw ma, u ka taa Afro bololadolanci san 2025 demi-finale la. An bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ. Faso kanu ni jamanadenw ka miiriya kisɛ danni denmisɛnninw na walasa k'u kɛ sini jamanadenw ye minnu bɛ se ka ko kɛ u yɛrɛ ye, o hukumu kɔnɔna na, kan faso mɛnbɔ y'a sinsin k'o labɛnniw dabɔ. Maa kun fɔlɔ donna utukalo tile 12 san 2025 Mariya Negunbi lycée la Wagadugu. Tile 10 kɔnɔ, denmisɛnnin 410 minnu si bɛ san 10 la ka taa se san 15 ma, olu bɛna dege fasoden ɲuman baaraw ni lakana taabolo la, fɛn dilanw, pavé ani duguba dilanni la. Nin ye jaabi ye ka bɔ Nigeria faamaw fɛ sariya kura min siginna sen kan Trump ka fanga fɛ. O hukumu kɔnɔna na, Ameriki jamana kun y'a ɲini Nigeriakaw fɛ minnu bɛ Ameriki jamana visa ɲini na, k'u ka baaraw ɲɛfɔ ka ɲɛ bɔlɔlɔ kan san 5 tɛmɛnen kɔnɔ. O la, Ameriki ambassade y'a ɲini visa ɲinina ninnu fɛ k'u ka sɛbɛn jira, sɛbɛn mun na u tɔgɔ, u jabalaw, u ka nɛgɛjuru siraw minnu bɛ tali kɛ kɔnti la, u ye mun baara san 5 in kɔnɔ. O hukumu kɔnɔna na, Nigeria fana y'a latigɛ ko o ɲɔgɔn ka kɛ Amerikikaw la minnu bɛ Nigeria visa ɲinini na. An ta Turki ka bidon kibaru kuncɛ. Parika ɲini fɛ, Turki jamanakuntigi Erdogan ye telefɔni baro kɛ ni Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ye bi alamisa utukalo tile 21 san 2025. Turki jamanakuntigi ka kunnafoni dɔ y'a jira k'u ka jamana ni jamana wɛrɛ ko caman fɔra baro in senfɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Turki ni Faransi ka jɛɲɔgɔnya ani cɛsiri minnu kan ka kɛ Rusi ni Ukraine cɛ ka fara Gaza jamana ta kan kɔsa in na. Turki jamanakuntigi y'a jira ko Turki b'a jija ni cɛsiriw ye yaasa kɛlɛ ka ban Ukraine ni Rusi cɛ, ka bɛn nati jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. An balima Mali bamada filɛbagaw, ni de kɛra an ɲɛ garisɛgɛ bi don kibaru la, an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ.